Donc faut être fɔ tuguni calo waati sera ka ban les 6 dimanche don mago bɛ le ca bɛɛ lajɛlen na ATT club la furukoka bɛɛ lajɛlen jale bɛɛ jale ni jalezi bɛɛ lajɛlen donc tana kun ɲɛsilen dɔw ma a bɔ an ka taa nin kɛ gangsta ko ye o kelen o tɛ donc faut être fɔ tuguni calo waati sera ka ban les 6 dimanche don mago bɛ le ca bɛɛ lajɛlen na ATT club la furukoka bɛɛ lajɛlen jale bɛɛ jale ni jalezi bɛɛ lajɛlen donc tana kun ɲɛsilen dɔw ma a bɔ an ka taa nin kɛ gangsta ko ye o kelen o tɛ donc faut être fɔ tuguni calo waati sera ka ban les 6 dimanche don mago bɛ le ca bɛɛ lajɛlen na ATT club la furukoka bɛɛ lajɛlen jale bɛɛ jale ni jalezi bɛɛ lajɛlen donc tana kun ɲɛsilen dɔw ma a bɔ an ka taa nin kɛ gangsta ko ye o kelen